a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojo law la fiyara pɛntirikɛlaw la fiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲine a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 Mali sigida ni o ye Bamakɔ ale sigida filanan n'a bɛ Medina kura ale kofɔ ni sugu min n'a bɛ wele ko marché Dosolo Tarawele ko tasuma wulila ale la tasuma wuli in senfɛ ɲɛdɔw ma ni man to ko nka ko bololafɛn caman olu tiɲɛna a bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ o kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Tile damadɔ ka kɔn sunkalo ale daminɛli cɛ min ye ka k'a fɔ da dumunifɛnw ye ka taa fara bololaminɛw ni o ye gadonnaw ka minɛnw ye ko olu feere kɔni bɛ senna ni waati na an ka ɲininikɛla olu bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye o ko kan. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛ ni bi ntɛnɛn février kalo tile 16 san 2026 an bɛna mun walawalaw ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ n ko aw bisimila Advance TV sanfɛ la. An bɛ ni kunnafoniya in daminɛ ni communiqué min bɔra Mali kɛnɛya minisiriso ale yɔrɔ u ko u b'a da jamanadenw tulo ka kɛ ni dimanche ye ka dugu jɛ bi ntɛnɛn na ko gɔngɔgulon dɔ bɛ senna nin waati na wa gɔngɔgulon in ko ale bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman don maanifinya kɔni taabolo la i n'a fɔ maa mun ka bana ye ɲɛnakilibanaw ye ko ka gɛlɛyaw don la ale ni ka taa se ɲɛ banaw ma fo ka taa se sirabanka kasaraw olu ma. Mali kɛnɛya minisiri a ko a b'a ɲini jamanadenw fɛ walasa ka caman bɔ ni kɔlɔlɔ na min ye k'a bɛ ɲini an fɛ an ka maskew olu don o kɔfɛ min ye lunetiw ye ka taa se jalamugu olu sirili ma o kɔfɛ min ye an ka sokɔnɔnaw ye ka daw suwa ale ni fenɛtiriw ko o de bɛ kɛ sababu ye poussière ale kana don o kɔfɛ an ka ji min ka ji di denmisɛnw ma ale ni maakɔrɔbaw ma Mali kɛnɛya minisiri a ko a dalen don a la maaw bɛna ni laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen labato communiqué bɔra maa min yɔrɔ o de ye Mali kɛnɛya minisiri ye colonel major Asa Bajalo Touré. An balimaw ni an bɔra ye an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye ka kɛɲɛ ni dimanche su ye ka dugu jɛ ntɛnɛn na tasuma wuli dɔ kɛra Bamakɔ sigida filanan ale kin bɛ n'a bɛ fɔ ko Medina kura sugu min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn marché Dosolo Tarawele la ni dɔw b'a wele ko Sugunikura ko tasuma wuli in ale kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara ka sababu kɛ min ye tiɲɛ dɔw ma ni kɔni ma to nka min ye k'a dɔn k'a fɔ bololaminɛ caman ye ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna an ka ɲininikɛla olu ye wulikajɔ kɛ Umar Siso ale ni Musa Ɲang u bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Hinatɔko makaritɔko ani jatigɛ ye Sugunikura jagokɛlaw caman da waati kɛ u se waati ye sugu la. Bi arabadon sɔgɔma jagokɛla caman taara ka jagofɛn miliyɔn caman ye tasuma ni sisi bolo ka sɔrɔ seko tɛ ko kumadaw bɛ ban.
bon sur 23h moins il y a pour moi ne welela ko sugu bɛɛ jeni no nana sɔrɔ effectivement a bɛ to pochon na an ka magasin ni an ka minɛn kelen tɛ mun sera ka bɔ a bɛɛ jenina i y'a faamu bon sigiɲɔgɔn ka minɛn jenina et puis fana ko ka ca quoi m'a fɔ ma bon i tɛ se k'a fɔ ko kuran i tɛ se k'a fɔ ko tasuma i tɛ se k'a nacogo fɔ quoi tasuma in a nana an ka magasin na a y'an ka magasin bɛɛ jeni a y'an ka magasin bɛɛ jeni k'a ban an ka fini hali kelen an m'a sɔrɔ a la hali kelen an m'a sɔrɔ a la a bɛɛ jenina ka ban an ka mɔgɔ y'an wele a y'a sɔrɔ zurɛri wagati o y'an wele zurɛri wagati k'an ka na bon an bɛna wagati min fana a y'a sɔrɔ tasuma ɲagana tiɲɛ yɛrɛ la pompier de y'a segin i y'a ye hali yɔrɔ caman bɛ yen a ma se k'o minɛ a m'a bɛɛ jeni mun kɛ pompier sababuya la a ma se k'a bɛɛ jeni yan yɔrɔ ninnu bɛɛ a ma se k'a y'an sɔrɔ a sabu de pompier maaw ka fɔ la hali fo nin waati la maa si ma se ka kasara ninnu sababu dɔn a jenna ko min kɔnɔ ne tɛ foyi dɔn a la n yɛrɛ nana sisan n bɛ fɛ ka don u ye minɛ ka na dun tɛ foyi dɔn a la ni nin tɛ ne bɛ jiri jimere de feere an ka sigiyɔrɔ filɛ nin kɔrɔ yan a y'an ka firiko jeni ka ban fɛn kɔni tɛ an bɛ baara kɛ ni fɛn min ye an bɛ o ka dɛmɛ don an bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen sugu bɛɛ de jenina fɛn ma tɔ mɔgɔ si ye yan o ka dɛmɛ ni kabako tasumaba in dagabana sisi o ma an ka lakana tigilamɔgɔw bali ka siw ɲɛna lakana la adamadenw ni u bolofɛnw lakanali la wa lakana tigilamɔgɔw ka baara gɛlɛyali sababu caman ye sugu dogodogo ɲɛw lasɔrɔli ye baara ye n'u ka tasuma faga bolifɛnw ye ani n'u ka fɛɛrɛ camanw ye nka o bɛɛ la u y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka maaw ni u bolofɛnw na kisi bamakɔ sugu jeli bɛ ka caya a sera jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ halisa yaasa a ka dɔn sugu jeli sababu ye mun ye ani kun ɲuman bɛ se ka a bali yaasa adamadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana an bɛ dugawu kɛ bololafɛn mun tiɲɛna ala ka u nɔna bila a ye joona an bɛ taa ni kunnafoniya ye ɲɛfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ sunkalo ale kɔni b'a la ka sɛnsɛn ka na o hukumu kɔnɔna na gwadonminɛnw bɛ feere butigi mun na olu ye yɔrɔ mun kanunen don musolakaw fɛ barisabula muso caman bɛ yen mun bɛ u ka minɛnw kurakuraya yalima ka olu dalafa ayisata sila ale tari ɲɛmada a kɔfɛ a ye mun sɔrɔ mamadu jalo ale b'o lakale an ye sunkalo ɲɛkɔrɔla in na an ka sugu kɔnɔnaw olu bɛ ka labɛnw sabati ka se ka sunkalo kalo ni k'a kunbɛn i n'a fɔ ni feerekɛyɔrɔ in ni an ka sumanw bɛ feere n'o bɛ tali kɛ ɲɔ malo kaba a n'a ɲɔgɔnna caman na olu kɔni kɛlen don k'u ka butigiw fa ni ka sannikɛlaw ni k'olu kɔnɔ ɲinɛ minɛnw ma gɛlɛya ka dama tɛmɛ kosɛbɛ quoi ɲinɛ minɛnw taabolo kɔni a ka fisa yɛrɛ n'i ye balo yɛrɛ ta k'a lajɛ ɲinɛ balo ka nɔgɔ dɔɔni yɛrɛ malo ni ɲɔ ni kaba alhamdulilayi ɲinɛ a ka nɔgɔ dɔɔni a prix ka nɔgɔ yɛrɛ de 4000 ni 200 an b'ale qualité ɲuman de la ka caya malo ye tirage ye 3000 ni 400 3000 ni 500 ça dépend a modèle a qualité ka ca comme u tɛ qualité kelen quoi ni minɛnw tɛ qualité kelen wajibi don u tɛ kɛ prix kelen quoi o y'a yira k'a fɔ hali ni sunkalo tɔ a bɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna la nka sannikɛlaw olu kɔni senna ka suma ka sababu kɛ fɛn min ye jamana yɛrɛ tagabolo ye nka o bɛɛ n'a ta olu kɔni kɛlen don ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati walasa fɛn min ye sannikɛlaw u kana fɔ u jigikɔ sumanko ta fan na kɔni bɛ ka dɔɔni ta ka bila sani a ka commencer k'a bɛ yɛlɛ yɔrɔ Mali fɛ ni wagati bɛ ka se dɔw bɛ commencer k'a bɛ yɛlɛ a kɔni ka nɔgɔ fɔlɔ yanni sunkalo cɛ kɔni u kɔni ka nɔgɔ dɔɔni mais mɔgɔ t'a dɔn yanni sunkalo cɛ dun bɛna dɔ fara kan komi wagati n'a ko de ne ka laɲini ye mun ye ka dɔ bɔ balo la hali bi parce que wagati ka gɛlɛn surtout sunkalo yɛrɛ a dépense ka ca n'a fɔra ko balo yɛlɛnen don cogo dɔ la a bɛ jouer hadamadenw kan donc feerekɛlaw ka sabali yɛrɛ de ka dɔɔni bɔ fɛnw prix la jukɔrɔni sugu tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an ye taama kɛ ka se sugufiyɛba dɔ la n'a bɛ wele supermarché ni ka taa an ɲɛ da mɔgɔɲɛfɛn fitininw i n'a fɔ nɔnɔ sukaro fo ka taa se da la dumunifɛnw yiridenw olu kɔni caman bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na u ye ɲɛfɔli k'an ye u kɛlen don ka labɛn minnu sabati walasa clients olu kana fɔ u jigi kɔ mois barikalen don et donc à partir de là an fana ko an tɛ ɲina an balimaw kɔ maliyɛnw fɛn fɛn dɛsɛbagatɔ sebagatɔ bɛɛ niyɔrɔ bɛ yan ni mɔgɔ nana bɛɛ ni satisfaction bɛ sigi ka so parce que an nana ni produit a caman ye a qualité et maintenant en tenant compte aussi maliyɛnw yɛrɛ ka
bourse possibilité be romina aya la wula kama ka piru kla parce que fin be santé be donc ne nga gile do me ba so ka no ma ainsi de suite donc aya nga pani au prix chaya ka do jiginga do ele ka be bega sema anga ni wuliga John kofe am se ga sebentia ka fo Bamako suku koni ulu koni na falendo fɛn magoɲɛ minɛnw na min ni sannikɛlaw bɛ se a ma sunkalo kalo ale kɔnɔna la an ka feerekɛlaw kɛlen don ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabati walasa sunkɛlaw u magoɲɛ minɛnw ni ka sugu kɔnɔnaw fa olu la tɛtɛw walasa ka sunkalo kalo ni k'a kunbɛn. kunnafoni bɛ taa ɲɛfɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na sunkalo ale kɔni bɛ taa ni da dumunifɛnw ale ni gadonminɛnw de ye aw bɔra ka min ye sisan o ye da dumunifɛnw mun bɛ don sunkalo ale labɛnw na. o kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sunkalo ale labɛnni fɛnɛ kɔnɔna na min ye musolakaw ye olu fɛnɛ bɛ wulikajɔ caman kɛ cogo min na u ka gadonminɛnw ka se ka olu lakurakuraya yalima ka u dalafa yaasa k'o kɛ ale yɛrɛ ka nisɔndiya suntigɛ a wagati anw ka ɲininikɛlaw ye wulikajɔw kɛ o hukumu kɔnɔna na u ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. sunkalo ɲɛkɔrɔla la maa caman bi kunda an ka feerekɛyɔrɔ kan min ye ka se ka magoɲamina misɛnnin dɔw san ka bila u bolokɔrɔ i n'a fɔ baramaw pɔlu kaserɔlu a n'a ɲɔgɔnna caman maa mɔgɔ bɛ se ka jɔ gabu kɔnɔ mina misɛnnin minnu na olu kɔni bɛ san ka caya an bɛ wagati min na ko sisan nɔ. nin waati kɔnɔ na client don ta kɔnɔ ka ca bitigi kɔnɔ mais plus précisément an ka livraison de ka ca kosɛbɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ termusuw de la kosɛbɛ yaasa ka se ka jikalan garder kosɛbɛ sunkalo kɔnɔna la 7500 na an fɛ yan mais vitrement don quoi bon stali fɛnɛ bɛ i b'a sɔrɔ stali fitinin bɛ daminɛ 4500 3500 3200 o ye staliw ye. ka tɛngu ni butigi kofɔlen in na feerekɛyɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ min na fɛn min ye jikalayalanw fo ka taa se dumuni maralaw ma walasa suntigɛ ale bɛ se ka kɛrɛnkɛrɛn yani a wagati cɛ wa o minan kofɔlen ninnu olu laɲininen don sannikɛla caman fɛ. awɔ muso caman de bɛ ka na sanni na vu que mɔgɔw bɛ u ka minɛnw falen kuma bɛ wagati ni sunkalo sera dɔrɔn mɔgɔw b'u ka minɛnw falen donc sanni caman bɛ ka kɛ donc termosu bɛ ka san ensemble bɛ ka san a prix bɛ taa bon 4000 5000 ka yɛlɛ fo ka taa fo 20,000 termosu min bɛ san le plus bon a bɛ dépend bɛɛ ka budget la mais termosu minnu bɛ san o ye inoxylama de parce que olu bɛ conserver beaucoup plus. sannikɛlaw olu y'a yira k'a fɔ nin ye wagati ye ka se k'i ka tobilikɛminɛnw ni k'olu la kurakuraya ka bɛn ni sunkalo ale kunbɛli ye. ni nana ne verre boire san ka achetiw san ka bolniw san ka glaceru san sunkalo filɛ nin ye kalo ɲuman don donc a dagalen don aw ka dumuniw kɛ mina ɲanamaw kɔnɔ. ne nana magasin kɔnɔna na ne nana an ka sunkalo minɛnw de san n nana termosi n ye termosi blende san n ye bɔli porcelaine ninnu dɔw san ani sɛnsɛnlikɛla tɛmɛni ninnu n bɛ fɛ ka bɔlini dɔ fana san ka fara olu kan tuguni wa dɔw da ka gɛlɛ dɔw da ka nɔgɔn ni n taara sisan n bɛ t'u garder ka ɲɛ fɔlɔ de fɔ sunkalo don de kɔni b'u labɔ n'Ala ka jɛ. an bɛ don min na ko bi sugu kɔnɔnaw kɔni falen don sunkalo ale kunbɛli minɛnw caman na o hukumu kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ sɔngɔw olu jiginnen don kosɛbɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i labɛn ka sunkalo kalo ni k'ale kunbɛn. an bɛ taa ni kunnafoniya ye ɲɛfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ n'a bɛ wele ko tempo star ko ale ye san 13 sɔrɔ tempo star ale présentateur ni o ye grand p ye ko yalasa ka nin don kofɔlen ale ɲɛnamaya ale y'i ka dɔn k'a fɔ émission kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan ani dɔnkilidalamuso Jami Sako ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nin wale ninnu dabɔra ka bonyamasegin ta k'a ɲɛsin auditeurs ma mun kɔni b'u ci bila saga na waati ka jɛmukan in ale kɔni lajɛ Mamadu Jalo ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko kan an ka jɛn k'a lajɛ. Tempo Star n'ale ye jɛmukan ye an ka jamana kɔnɔ min na ko dɔlen don kosɛbɛ a jɔyɔrɔ la seko ni dɔnko ale yiriwali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra sababu ye k'an ka jamana fitinɛ yelen caman ni k'olu la kodɔn o hukumu kɔnɔ a ka san 13 seli kɔnɔna la a ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min na ka wele bila a limanaw ani a kanubagaw ma walasa u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka nin ko kɛ ɲagariko ye. ani auditeurs bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ k'u la nisɔndiya an bɛ ka artistes ka promotion kɛ parce que Tempo Star yɛrɛ sigikun y'o de ka art ni culture promouvoir donc an bɛ o de kama san 13 an y'u wele ka na nisɔndiya ɲɔgɔn fɛ ka ni sanɛlɛma 17 fête kɛ ɲɔgɔn fɛ don nataw la an y'a daminɛ depuis été tɛmɛlen ka émission produit Europe notamment Italie France ani États-Unis donc ni Ala sɔnna ma an bɛn'o de renforcer ka taa artistes maliens sɔrɔ f'u sigiyɔrɔ la fan bɛɛ ka fête kɛ n'o ye. nin kɛnɛ kofɔlen a kun talen don jelimuso min fɛ o de ye Jami Sako ye a kɔni y'i kan fili ni ka maaw la nisɔndiya ale kɛrɛfɛ dɔnkilidala caman kun bɛ yen nɔ minnu y'a yira k'a fɔ ni émission in kɛra sababu ye ni ka olu ka carrière ni ka sankɔrɔ tan kosɛbɛ. Joyeux anniversaire Tempo Star ya an bɛɛ ka kɛnɛ de
donc a bɛ anw artistes ni jeliw bɛɛ lajɛlen de ye ka an ka musique lataa ɲɛ ka an yira diɲɛ mɔgɔ la donc vraiment an content don kosɛbɛ an bɛ ala deli ni y'a san 13 ye ala ka san 100 fana yira an bɛɛ lajɛlen na inshallah. A ye artiste caman taa ɲɛ a ye Mali musique taa ɲɛ a ye fɛn caman taa ɲɛ donc k'a da o dɔrɔn yɛrɛ ma Tempo Star nakun b'a la quoi. Mais hakilila min Tempo Star kan a kaɲi parce que a b'a to an jeunes mɔgɔ minnu t'an dɔn o b'an dɔn a bɛ jeunes valoriser donc hali minnu dɔnnen tɛ a b'a permettre olu bɛ dɔn. I n'a fɔ seereya la maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ Tempo Star ale jɔyɔrɔ bonyara an ka jamana seko ni dɔnko yiriwali la hukumu kɔnɔ u wulila ka se nin san 13 ɲɛnɛmaya seli kɛnɛ kan walasa ni k'u ka kɔkɔrɔmadon yira ka ɲɛsin nin jamukan kofɔlen ma. L'occasion artiste minnu bɛ jouer Tempo Star la u kana jouer live la mɔgɔ ɲɛna minnu bɛ télé lajɛ c'est une émission en direct mais an y'a kanu bi ka jouer mɔgɔw ɲɛna en live pour que bɛɛ ka n'a ye émission bɛ kɛ cogoya min na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ don n'a nataw la nin ko labɛnbaw u y'a yira k'a fɔ u bɛna wulikajɔw kɛ ka se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali fitinɛyelenw bɛ yɔrɔ minnu na ni ka se k'u lakodɔn ani fɛnɛ ka se ka maliden na nisɔndiya ni an ka seko ni an ka dɔnko ye min bɛ kɛ sababu ye ka Mali seko ni dɔnko kɛ fɛɛrɛ ye ka an ka jamana lakodɔn ani ka ɲɛtaa siraw ni k'olu sabati. An balimaw san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ segin Mali minisiriso min ka baara ɲɛsinnen kɛnɛya ko kan ale ka communiqué in kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali kɛnɛya minisiri a ko ka kɛɲɛ ni février kalo tile 15 ka dugu jɛ bi ntɛnɛn février kalo tile 16 la ko gɔngɔgulon dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔna na wa a bɛ Mali yɛrɛ fan caman na nin waati in na a ko nin gɛlɛya in k'a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya kɔni don maa mun ka bana ye ɲɛnakilibanaw ye ka se ka tɔɔrɔ lase olu ma o kɔfɛ ka gɛlɛya don filɛli cogoya la ale ni ka na ni siraba kasaraw ye. Mali kɛnɛya minisiri a ko o hukumu kɔnɔna na a b'a ɲini jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ an ka se ka an yɛrɛ taga ni maskew ye ka taa se lunetiw donni ma ale ni jalamugu sirili ma o kɔfɛ a ko a b'a ɲini an k'an ka sodaw olu tugu ale ni fenɛtiriw yalasa poussière o kana don o kɔfɛ ko an ka ji min an ka ji di denmisɛnninw ma ale ni maakɔrɔbaw Mali kɛnɛya minisiri a ko a dalen don a la ko bɛɛ lajɛlen bɛna faamuyali sɔrɔ ni laɲini na ani ka a labato. Communiqué in tigɛ nɔ bilala Mali kɛnɛya minisiri ale fɛ colonel major Assa Badialo Touré. An balimaw ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko cɛ ɲina ka ɲinaw fɛ a k'aw suwalen to a ka tele mandi la wasabaw ye jabaraniko la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Nyongote nyogomanda anilula sele numero 1 sokonona la abe mana halikene malala abe mana ke ukasimanko c'est recommandé ukasimanko c'est de la qualité anti paratelima chenyuma songo tamatemedia anti paratelima telima wada kaditro sojo na la fiera petiri ke la fiera ibe omna ni here Mali ho severa andu intérieur andu extérieur songo tamatemedia do kanisi mankol apara no kanyine abeja teliala abika so nuguya songo tamatemedia bara no kanyi ibi ombara no kanyi sogo no tani kene mata abara no